Ani ce, yangaw yo, ani ce dabala. Kamalen sɛnɛkɛbali yo, daba sankun dɛ ka d'o ma. An balima Serifila jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, an bɛ waleɲumandɔn foli ta ka ɲɛsin aw ma. Aw bɔra ka ja minnu filɛ sisan, a labɛnna Dayɛlɛ musow fɛ, an ba an'an bamuso. A bɔra sisan ka ne yɛrɛ dabali banna pewu, sabula ɲɛ bɛ dagaw sigilen na, mais n tun t'a dɔn k'a fɔ nin fɛn in a bɛ dilan cogo min na. An bɛna kuma di a yɛrɛ ma, mɛn dan ye mɛn tigila ye. A bɔra ka waleya min kɛ sisan, a k'i da don a la ka a walawala ye walasa faamuyali ko ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a la. Sisan n'an bɛ a dilan, a bɔ yɔrɔ b'an fɛ dugukolo dɔ la, an bɛ fɔ a ma ko bɔgɔdingɛ, an ka lɛ kɔnɔ. An bɛ taa bɔgɔ bɔ yen. N'an taara a bɔ yen, an bɛ wotoro kɛ k'a cɛ ka na n'a ye. An bɛna cɛ ka don daga kɔnɔ k'a ɲigin. N'an ye k'a ɲigin, daga kolon wɛrɛ min ci cilen bɛ n'i ye fɔ ma ntɛgɛnɛ, an b'u dasi k'o k'a la, k'a bɔ k'a don o la, k'a bɔn mana kan, k'an sen don a la, k'a dogi fo k'a nugu. N'a n'u ɲagamina kosɛbɛ, an bɛ an sen bɔ a la ka sɔrɔ ka ɲɛ k'a meleke i ɲɛna cogo min na, ka sɔrɔ k'a meleke o cogo la, ka sɔrɔ k'a mulu biri k'a a bumu kan. An ye fɔ nin ma ko bumuni. Bumuni, an b'a bumu nin kan. Aw ko mulu, an ko bumuni. Tuma n'an ye k'a bumu ta, minnu filɛ ka nin cɛ, an b'a bɔ k'a bila fiɲɛ min n'a niri, an bɛ sɔrɔ k'a da don nin cogo la k'a cɛ. An ɲɛfɔ cɛli, n'an y'a cɛ ka ban, an b'a fara fara ɲɔgɔn kan o cogo la fo k'a caya. N'a cayala, o tuma an bɛna dilan dilan cogo wɛrɛ na. An ɲɛ bɛ dilan cogo minnu dilan nin filɛ nin ye, an bɛna dilan o cogo la. N'an y'a dilan o cogo la, min dɔ nin filɛ i kɔfɛ tan, min yɛrɛ dɔ nin filɛ i kɔfɛ, a filɛ nin ye, an b'a dilan o cogo la. O ye anw yɛrɛ ka farafin dilanli ye. Min dilan nin filɛ tan, nin ye tubabu ta ye, o ye pɛntiri ye. O tuma o pɛntirikɛlaw, o yɛrɛ b'a danna yan, o dɔ filɛ sigi nin ye. Olu b'a san anw yɛrɛ fɛ komi mulu kɔrɔ ninnu cogo la, ka na pɛntiri d'a kan n'u ye tubabu ta ye, k'a dilan u dilan cogo la. Min bɛ pɛntiri ta fɛ, olu b'u san. Min bɛ an ka bololata in fɛ, olu b'u san. N'an ye ka kɛnɛ dilan o cogo la, an bɛ taa n'a ye furu b'an fɛ kɛnɛmana na dugu kɔfɛ yan, an bɛ taa n'a ye, an bɛ taa sogolo o kɔnɔ. N'an ye k'o yɛrɛ kɛcogo ye, u b'a dabaliya ban. An b'a sogolo kɔnɔ fo ka t'o fa da ni danni bɛ a senkɔrɔla la, an bɛ tasuma don a fɛ ka lɔgɔ da a kan k'a ɲɔni fo ka taa gwɛ. Tasuma bɛ don to daga kɔrɔ cogo min, a da ye da 14 bɔ, an b'a ɲɔni o cogo la fo k'a gwɛ. N'a jɛnna, n'a mɔna, an bɛ sɔrɔ k'a datugulen to yen ka sɔrɔ ka don so kɔnɔ. Dugu min na gwɛ, n'a sumana, an b'a bɔ. Minnu b'a san dugu kɔnɔ yan, olu b'u ta tatɔ ta. An b'a tɔ sogolo wotoro la ani moto wotoronin ka taa san jugu la, ka taa tɔ feere mɔgɔw ma ye. O y'anw ka baara ye. Anw y'an da ko bɛɛ de sɔrɔ la. An y'an ka denbaya lahinɛ na, minnu bɛ kalan na, an y'olu ka dépense sɔrɔ k'an yɛrɛ ta musakaw ɲɛ. Ɔ n'an ye dɛmɛ min kɛ an furukɔ ye, an bɛ se k'o kɛ. O y'anw ka baara ye. Anw ye numu ye, baara foyi t'an bolo ni nin kelen tɛ. I ye fɛn dɔ fɔ ko dɛgɛɲɛ. Dɛgɛɲɛ, o ye jumɛn ye? Ntɛgɛnɛ, ntɛgɛnɛ min bɛna dilan nin cogo in na, min bɛna dilan nin cogo in na, ni an y'o don furu la, n'u jɛnna, n'a mɔna, o bɛna ci. Min bɛna ci, an y'o fɔ o ma daga kolon. An bɛna o de da wugu kan sisan k'o dasi ni senden ye, kabakuru ye, fo k'o misɛnya, ka sɔrɔ k'o don a la, k'o don bɔgɔ la. E ɲɛ t'a ɲin dɔ nana. An bɛ sɔli de ta, an jɔ bɛ sɔli faga, u bɛ sɔli di an ma. Sɔli min bɛ kɛ ka bɔgɔ sen, min bɛ ka bɔgɔ sen, e tɛ sɔli dɔn wa? Min bɛ kɛ ka bɔgɔ sen dingɛ na, i t'a dɔn wa? U bɛ bɔgɔ baara n'a ye. An bɛ taa n'u ye lɛ kɔnɔ. Bɔgɔ in bɛ bɔ lɛ kɔnɔ de. Ale bɔgɔ tɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ la, a bɛ a tɛ bɔ dugukolo yɔrɔ bɛɛ la. A bɔ yɔrɔ b'a danna. Ɔhɔ, a bɔ yɔrɔ b'a danna. Bɔgɔ bɛɛ tɛ se ka k'a ye. Anw ye f'a ma ko bɔgɔ. A ta tɔgɔ yɛrɛ de bɔgɔ ye, ale ni bɔgɔ gansan tɛ kelen ye. An bi o de k'a ye. An bɛna sen ka ban, an barika n'an fanga na, an bɛ sɔrɔ k'a don wotoro kɔnɔ k'a cɛ ka na, ka n'a cɛ ka kɛ daga wɛrɛ kɔnɔ, ka ji k'a la k'a ɲigin, ka sɔrɔ k'a bɔ. Min filɛ ti dasinda, o de bi k'a la. N'u ma k'a la, n'i y'a don jugujugu gun na kɛ ko i y'a jeni, a bɛɛ bi pan ka bɔ k'a bɛɛ ci ci fɔ nin ka k'a la. Ɔwɔ, fɔ ka k'a la. I da sera i ko fana farafin ta ye. An ka dilanniw. Ko nin ye tubabu ta ye. Ɔhɔ, tubabu ta pɛntiri, o de bi kɛ nin. Anw yɛrɛ de b'a k'a la. O kɛbaga filɛ yan. Tubabu yɔrɔ ta dilanni bɛ pɛntiri nin ye, nka anw yɛrɛ ta dilanni bɛ pɛntiri nin ye, si kelen tɛ. Nin tubabu de ye nin dilan? Ayi, an yɛrɛ de ye ka nin dilan. Ɛɛ, mɔgɔ min ye ka nin ɲɛgɛn, o tigi bi yan, o tigi yɛrɛ filɛ, o sigilen filɛ. Danfara jumɛn bɛ tubabu ta ni an ta in cɛ? Ɛɛ, danfara min b'o cɛ, o ye ɲɛnayeli ye, si kelen tɛ. I k'a mɛn yan, ne ye bɔgɔ sensɔli ye. Danfara bɛ u cɛ sisan. Nin min ye nin ye, anw yɛrɛ ta bololata ye. Anw yɛrɛ ye ka nin dilan an ka bolola bolo la k'a ban. Nin baara bɛɛ b'an bolo. Masiri min y'a la, nin y'anw yɛrɛ ka masiri ye. Ma tubabu ta pɛntiri min ye san ka baaraw kɛ bɛɛ fɛ, an yɛrɛ donn'o na, an yɛrɛ y'o san, o dilabɔ bi yan, olu bɛna o yɛlɛ a kan. A bannen kɔfɛ, ɔhɔ, ɔhɔ, o ye nin ye. O tigi bi yan, o bi nin san sisan ka o yɛlɛ a sanfɛ cogo min na mɔgɔ wɔɔrɔ bɛ se ka ɲɛbɔ a fɛ. I ye taa sɔrɔ dɔ tɛ nin fɛ, n'u ko a ye nin san, n'u nana nin ye, a bɛ ɲɛbɔ nin fɛ. Nin bɛ magamaga, a tɛ bɔ. I b'a ko ka ji k'a la dami, i b'a ko fo ka taa i yɛrɛ sɛgɛn, a tɛ bɔ a la. Nin yɛrɛ bɛ ten, anw yɛrɛ ta dilan nin bɛ ten. A bɛɛ ye kelen ye. An yɔrɔ de y'a bɛɛ dilan. Tubabu ta pɛntiri dɛ, o de bɛ u cɛ. Sanbagaw bɛ tɔgɔ sa baranin na, u bɛ n'a ɲɛgɛn. A bɛɛ bɛ numu kelen ye, a bɛɛ b'a numu kelen ye. Nin kelen kan, nin sɔngɔ kan ka caya. Nin ye wajibi y'o ye, pɛntiri sɔngɔ ka ca. Nin y'an yɔrɔ ka farafin da ye. Wari ɲɛnama kɔni t'a la nin fɛ yan koyi. Mɔ samɔgɔ ko wari tɛ yen. Nin min ɲɛ ta, 200, 250. A wari bɛ jɛ ni ɲɛ nin ye. Pɛntirilanw n'u olu yɛrɛ bi tila k'a ni sa a san nin fɛ 250. N'u k'a sa 250, ɔ ni min ka bon nin ye, o b'olu olu b'a sa 300. Kuma n'olu y'a sa 300, olu bɛ taa pɛntiri baara si kelen kelen bɛɛ san sisan ka sɔrɔ ka na pɛntiri k'a la. Ɔ n'olu ye pɛntiri k'a la, olu yɛrɛ b'u ta tɔnɔni ɲini a na. Ɔhɔ, olu bɛɛ cɛ, awɔ. A ye tɛgɛrɛ nin fa tan. Nin, n ka jateminɛ la, nin ani ninnu tɛ kelen ye. Ninnu bɛ wele cogo jumɛn? I ka jateminɛ na, ninnu ne ye kelen ye. N'i y'a kɛ tan, an bɛna fɔ k'i k'a bila fiɲɛ fɛ. Ni fiɲɛ y'a niri, o y'a sɔrɔ a fiɲɛ filila a kolo dɔ la. I b'a ta sisan k'a dɔn nin cogo in na, ka sɔrɔ ka bɔgɔ dɔ wɛrɛ d'a kunna k'a lalaga k'a kɛ nin cogo in ye. A bi kɛ tan, a bi kɛ, a baara bi kɛ tan dɔɔni dɔɔni fo ka taa ban. An b'a kɛ tan. Nin kelen de ye nin ye, a juminɛ de ye nin ye, nin tɛ juminɛ de ye nin ye, awɔ. Yalima aw ka nin baara kɔnɔna na, i bɔra k'a fɔ sa, aw ka musaka ni aw ka denbaya dahirimɛ, a bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ nin na. Yalima degun dɔ b'aw ka nin baara in kɔnɔna na wa? Ɛɛ, mɔ y'o fɔ wa? Ne yɛrɛ ma daga da a da fɔ yɛrɛ sisan wa. N'an ne ka nin dilan tan, dɔgɔ tɛ yen k'a dilan, dɔgɔ t'an ka kungo kɔnɔ. N'an ne ko an ye taa dɔgɔ san sisan, dɔgɔtigiw ko gotoro ɲɛ kelen 700. Dɔgɔ 700, e bɛ nin kelen kelen feere 200, 250. Ɔ n'i gɛrɛjɛgɛ ma ja, a bɛɛ bi ci gun na. E taara dɔgɔ juru ta gotoro ɲa dɔma mɛ bi ci. Ni gɛrɛjɛgɛ ma ɲɛ, i bɛna bɔ, a bɛɛ bi ci. Dɔgɔ gotoro ɲa saba de bi kɛ k'a jɛni yuguyugu la. Ɛɛ, waati dɔ i bɛna hakɛ min sɔrɔ, kuma dɔ i bɛ 30 sɔrɔ, kuma dɔ 25, kuma dɔ den 20. Kuma misɛnmanin minnu ye, ɛɛ, i bɛ ninnu fara fara a kan. K'o k'a woni wonu na tugun yalasa fiɲɛ kana don a fɛ, o la a gwɛ bi ja. Ɔ kuma n'i k'a kɛ ten dun, e ka dɔgɔ wotoro ɲɛ saba san 770, aa n'i nana ka na ninnu feere 200 fila, 250, ɔ tiɲɛda mina bɔ a la dun. E taara dɔgɔ juru ta, wari t'e bolo, o tɛ gɛlɛya dɔ ye wa? O gɛlɛya b'an kan. Dɔgɔ yɛrɛ tɛ kungoda la. An bɛ taa dɔgɔ san bamananw de fɛ. Dugu dɔ bɛ yan ko Ŋuna, an bɛ taa dɔgɔ san yen. Dɔ bɛ yan ko Tatara, an bɛ taa dɔgɔ san yen. An yɔrɔ ka bamanan gin na yan, Sokala b'a la yan, an bɛ taa dɔgɔ san yen 700. Ni min ma fa kosɛbɛ, 600. N'i ma se gutɔrɔn saba b'a ta, an ka mago ɲɛ. An bɛ aw fo, an ka dugutigi ɲuman ani an ka cɛkɔrɔba ɲuman. An bɛna kuma galamani tɛnkun a yɛrɛ la k'a yira aw la k'a fɔ nin waati in na, aw bɛɛ lajɛlen bɛ Serifila télévision jabarani sanfɛla la nin wagati in na. An balakaw bɔra ka baara min kɛ sisan, ale yɛrɛ hakilinata ye jumɛn y'a la, ani bilasiralikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin musolaka ninnu ma, yaasa k'u u ka dɔ fara hali bi cɛsiri kan, walasa sɔrɔ ka kɛ bosofɛn ye? I bisimila. Fɛn min bɛ se ka ɲɛtaa sabati i fɛ, ne b'o ɲɛɲini. Komi u b'a ta ɲɔgɔn kɔ, ninnu y'a ta u baw kɔ kabini diɲɛ bisimila ni numu bɛ yan, o kɔni bɛ nin cogo de la. A y'a fɔ i ɲɛna cogo min na, u bɛ taa bɔgɔ ni segin dingɛ dɔ la, an b'a fɔ a ma bɔgɔdingɛ. N'u taara segin, u bɛna bila ni tile k'a ja, u b'a cɛ k'a don daa kɔnɔ. N'u y'a don daa kɔnɔ, u bɛ ji k'a kan. N'a sera u ta sago la, u bɛ sɔrɔ k'a bɔ, ayiwa, k'a kɛ mana kan. A ka yɔrɔ dɛgɛnɛ min dasi da, olu bɛ k'a la, u b'a u segin k'a dogi. N'u ka segin k'a dogi, n'a kɛra ta hakilila la, u bɛ sɔrɔ k'a kɛ nin kɛcogo in na tan. Ala sago i sago. Sago tigi la. Cɛkɔrɔba, musolakaw, an balakaw y'a yira sisan k'a fɔ u ka fɛn bɛɛ de bɛ bɔ nin na. Kosɛbɛ. Yalima e bɛ se ka welekan jumɛn lase cɛw ma, Dayilan cɛw ma, u k'an balakaw dɛmɛ nin na, yaasa u bɛ sɔrɔ min nɔfɛ, u ka sabati? Ne kɔni bɛ se ka welekan min lase ma cɛw ma, o ye numu yɛrɛ, cɛ o cɛ n'a bi yan ka fara marakaw kan, u k'u dɛmɛ fɛn bɛ se k'u ka ɲɛtaa bonya. Ne hakilila kɔni b'o kan. Aw cɛw, aw ta ye sɛnɛ ye, nin ye musow ta ye. Nin ye musow ta ye. Aw bɛ ɲɔgɔn dafa n'a ye. Kosɛbɛ. An ta bɛ min ye, o nɛgɛ faga le. Nɛgɛ. Nɛgɛ min bɛ kɛ dabakurunin, numucɛw de b'u fa yan. Musow ta ye nin. Musow ta ye nin. A ye tɛgɛrɛ fɔ an ka cɛkɔrɔbaw. Dayilan cɛ ani muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ, aw bɔra ka an ka cɛkɔrɔba ka kuma lamɛn sisan. A y'a yira k'a fɔ an balakaw bɛ baara min na, aw ka kan ka dɛmɛ la, ka sabu kɛ aw bɛ jɔyɔrɔ min b'aw la nin dugu in kɔnɔ, nin daga dilan in na, olu cɛlakaw y'a a nafa ye. Donc a ko a bɛ wele bila aw ma, aw k'aw cɛsiri hali bi. U cɛ, olu b'aw kɔ su, u b'aw kɔ tile. Cɛkɔrɔba, kɔrɔfɔ kuncɛ la, nisɔndiya, n b'a dɔn i nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ, ka sabu kɛ i bɛ télévision so la, diɲɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ, diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'i la bi. Yalima e nisɔndiyalen, bamananw ko ko ni nisɔndiyabaatɔ bila k'a ka tasuma fifa. Hali bi san bɛɛ ɲɛ fɛ, aw k'u dɛmɛ, muso min bɛ taa ɲɛfɛ cogo min na, n'o kɛra, an yɛrɛ bɛ se fɛɛrɛ kan. Ala sago i sago. Sago tigɛ la, a ye tɛgɛrɛ belebeleba fa kun. I y'a mɛn ko i jɔnni kunnandi, a fɔ sababu ɲuman ba Madani de ale de kɛra nin sababu ye ka teleso in sigi. Ni o sera ka sɛnsɛn ka se anw ka dugu la yan, Dayilan Sokurani, an bɛ o kɛnɛ de kan yan bi. An ka musow bɔra k'u ka gɛlɛya fɔ, mais gɛlɛya dɔ bɛ yen, olu da ma se o ma, mais ne sigilen ɲɛ b'o la. O gɛlɛya ye jumɛn ye? Jɛdila bɛna kɛ anw ka mara kɔnɔ yan sisan. Jɛ ka jɛ kɔnɔna dilan k'a kɛ lɛ, ka lɛ kɔnɔna dilan, ka lɛ kɔnɔna dilan k'a kɛ maloforo ye. O baara daminɛna anw ka dugu kɔnɔ yan sisan, a bɛna kɛ an ka komini bɛɛ kɔnɔ yan. Ɔ u bɛ bɔgɔ min bɔ, bɔgɔ in bɛ bɔ yɔrɔ min na, jɛdila bɛ se. Ɔ o kɔrɔ ye ko don dɔ an b'o o gɛlɛya de ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw k'o kɔfilɛ, k'a dɔn jɔyɔrɔ min bɛ anw ka musow la yan. A bɔgɔ tɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ si t'a la anw fɛ yan fɔ yɔrɔ kelen. Ɔ ni jɛ nana dilan sisan k'o o dingɛ datugu, a tɛna ji min jifɛn na bilen dɛ. Ɔ o tuma na, a ka k'a jira diɲɛ bɛɛ la, o ka se ka an ka gɛlɛya min bɛ an kan bi, ni o kun bɔlen bɛ ka ɲɛsin anw ka musow ma, o ye lɛdilako in ye. Pour que o yɔrɔ in bɛ se ka to anw bolo cogo min na, hali ni lɛ dilala, u ka se ka o yɔrɔ in koli k'o to anw ka musow bolo, u bɛ se ka na baara kɛ o la cogo min na. Turusu baara in ka to senna ka taa bada. Anw ye dadenw ye, a bɛ fɔ anw de ma ko dadenw. An wolola k'a sɔrɔ an baw b'a dilan, an ye musow b'a dilan, an denw b'a dilan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛnɛ in kan yan, a cɛ n'a muso, denmisɛn, mɔgɔkɔrɔba, n'a bɔra aw minnu nana, a bɛɛ ye numuw ye. O la an mɔgɔw y'a ta ɲɔgɔn kɔfɛ de. Ne tun bɛ fɛ ka o de lase diɲɛ bɛɛ k'a faamu. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Fɛn ma a natɔ sɔrɔ, o kana a taatɔ sɔrɔ. An ci ani baraji, Ala k'o kɛ kira bonya kosɔn. Wasalim Dayilan ka di. An bɛ dugutigi fo ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo. N'i y'a ye dugu ka di, i b'a fɔ dugutigi ɲuman. An bɛ an ka dugutigi fo k'a barikada. Dugutigi, an y'o de fɔ, jɛmukan a sera a kuncɛyɔrɔ la. Bi an tun y'a kanu ka na masala kunkurunin min kɛ aw bolo, aw fɛ bi, aw garisɛgɛ kɛra nin de ye. An bɛna jɛmukan kuncɛ. Yanni an ka kuncɛ, an bɛna kɔrɔfɔ di an ka maire fana ma, dakuruɲɛ fila. Ale bɛ kuma, an balaka dɔ b'a kuncɛ, sabula bi ye musow ka kɛnɛ ye, bi ye musow tɔgɔladon ye. An bɛ nin bi don, an b'a ta, an b'a di Dayila musow ma, ka sabu kɛ u bɔra ka min kɛ nin. Bamakɔ musow b'o panga puruti fɛn fɛn na, u bɛ dusukasi fɛn fɛn na, Ala ni nin musow sababu, ka sabu kɛ u bɛ baara min na, baara belebele don, baara nafama don, baara barikama don. Musow, aw ye tɛgɛrɛ ba fɔ aw yɛrɛ kun k'an ka maire bisimila. Monsieur le maire. A bɛ semaine bɔ, Dirisa Mikoro a ye ne wele k'a fɔ n ɲɛna k'a fɔ ko Télé Cherifila mɔgɔ bɛ tournée dɔ la, k'u b'a fɛ u kana tile kelen kɛ an fɛ, an ka Ɲaso commune kɔnɔ. Ale y'a kanu a kana tile kelen kɛ an fɛ Ɲaso commune kɔnɔ, ko an ka se ka baaraw labɛn. Aa, n ko ni Ala sɔnna ma, an b'an seko kɛ, baara bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min, an b'an seko k'a la. Ala sɔnna, an sela maire fɛ yen k'a bonya da maire tulo kan, n'o ye Abudu Kulubali ye. Ɔ, an sigila ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka u ka émission jateminɛ, u mago bɛ hakilila minnu na ani ka wulikajɔ kun ye fɛn min ye. U y'o ɲɛfɔ an ye ko u ka wulikajɔ kun ye gɛlɛya min bɛ sɛnɛkɛlaw kan an ka komini kɔnɔ, pour que u ka se ka o dɔn k'o lase diɲɛ ma, mɔgɔw k'a ye k'a fɔ fɛn bɛ anw fɛ yan. Alihamudulilayi, an ye o yɔrɔ jateminɛ, an y'a sɔrɔ vraiment o ye ko belebeleba ye min yɛrɛ yɛrɛ gɛlɛya bɛ anw yɛrɛ fɛ yan kosɛbɛ. O la an ye baara dilan nin dacogo la tan. Sɔgɔma an taara Koro Sobala, an bɔra Koro Sobala ka na Ɲaso dugu kɔnɔ, ka bɔ Ɲaso ka taa Tana Sobala. Ɔ, an nana a kuncɛyɔrɔ la aw de fɛ Dala Sukuranin yan sisan. La gɛlɛya minnu fɔla, an b'a ɲini Ala fɛ, ɲɛmɔgɔw u ka janto nin gɛlɛya ninnu na. Mun kama gɛlɛya bɛ an fɛ yan, dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min, an b'o laɲini kɛ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ɔ, o kɔfɛ sa, an bɛ min wɛrɛ fara o kan, o de ye komini yɛrɛ an mago bɛ fɛn min na, o de ye dɛmɛɲɔgɔnya ye. An balima baɲumankɛw, kumakan minnu fɔla, a bɛɛ ka se ka kɛ ka dafa ni baɲumankɛw ye ka bolo don an kɔrɔ. Inshallah, ni Ala farala an kan, an bɛ se k'an seko k'a dɔw la. An b'o dɛmɛ ɲini kɛ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw fɛ. Ala ka se k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma. O la n'an bɔra yen sa, an bɛ foli se taamadenw ma. Yarabi, an b'a fɔ k'u ni ce, Ala ka n'u sara. O bɔlen kɔfɛ, an bɛ dugawu kɛ ka ɲɛsin Télé Cherifila commission jamakulu bɛɛ ma Bamakɔ. Vraiment, u ye ka nin baara min sen da, nin ye baara belebele ye min bɛ se ka ɲɛtaa kofɔ k'an kungo kɔnɔ mɔgɔw k'an bɔ dibi la k'an bila yelen kan. O la an bɛ commission fana mɔgɔw fo. O ka laban k'an ka foli se an ka karamɔgɔkɛ ma, n'o ye Bani Sababu ɲuman ye, ale min kɛra sababu ye ka Cherifila télévision ka se k'a se jamana kɔnɔ. Ɔ, Cherifila yɛrɛ kɛlen bɛ sababuya bi ka ko caman bɛ yen ka a bɛɛ dibi fara k'a bila kɛnɛ kan. Vraiment, an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn. Ala k'u bolo mɛn u ka baara la, Ala ka n'u dɛmɛ, Ala ka hɛrɛ ka cayara, Ala ka kunkɔrɔta di an n'aw ma cɛba kanu kosɔn sarawa soloma. Dayila musow, an bɛ segin k'aw fo, k'aw sɛbɛkɔrɔ fo, ka tila k'an bolo fila fa foli kan k'o da kan danti foli min na k'o ta k'o ɲɛsin aw ma. Dugutigi, i ka bonya n'i ka yamaruya kɔnɔ, jɛmukan sera kuncɛyɔrɔ la. An bɛ foli ani tanuni ta k'a ɲɛsin i n'i ka duguden bɛɛ lajɛlen ma, i n'i ka conseiller bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka duguden musow, i ka dugu musow, an b'u fo kosɛbɛ. Donc wagati min dira anw ma, o wagati sera walasa ka foli ani waleɲumandɔn foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, k'a yira aw la k'a fɔ bi an tun bɛ dugu min na, o ye Dayilan ye. Dayilan min bɛ Ɲaso, Ɲaso commune fɛ, n'a bɛ San mara la. An bɔra ka jɛmukan ciwara hokumu kɔnɔna na ani Dayilan musow, an bɔra ka masala u ka baarakɛtaw kan, n'o bɛ tali kɛ daga dilan ani bɔgɔ dilanw la. Aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi jɛmukan kɔnɔna na, o de kɛra nin ye. Aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Wasalam. Ani ce yangaw yo, ani ce dabala kamalen sɛnɛkɛbali yo, daba sankun tɛ ka d'o ma.